tellement na folo ko bara kuma cara kuma dol na yira skin ba antane ka kafo abi amalo ya doni mawta ambali anga fo muna tellement caira mais atala ka sor wono to ma hakam bi kuma kan nasoro sora karo beka kote la ambede tiens là samba soro malikara di bana dugi ma tambala ngafo oje ya fa ambi min doana na fo minum fana bi kuma o lo fana bi min doana bi dawde ma bi duwo min kedro o de alay ma minun da ku mugonyi parce que kuma dala o de bi doni ba san oje ma do be ala tu ko fuy fe adu ala tu ko fuy fe ala avion bi be ma kele de koso Allah akbar boto ka tununi ma miliyari abebe ke ma kele de koso mo jon kele mi jamana ala ti min fe fieu ala kana ngolu je nini o ka tama benadro ye kasara soro o ma do fana be ulu ka fuiti mine o ka fuiti jabi o yi danjugo yere de ulu yere dambe ta amadu yere o no tigla man na fanal ma fareke ala kan mo jombi duwo min ke dron o de alay ma minu magonye alay ma minu da fu magonye ala ka ulu nyeshima ulu nyeshima do bi togo jasor mene ka jama kulu be kara ma minu mogoti nya fieu mata kono do be ka jamana she ko adu ti togo jasoro de achamay ala ka ngishi o jama kuluma o she ko adu ne ambore ye malo bara min fo parce que beni ka chogodo o ne rakon be fon fen fo mati saka beke e bi dodla e bi desse dola me basra benne de ba ke folo o meni mambene fe matara fa kosobe de se fon fe may bi nere de ka ke folo kuma ni yake ni na fasoro wona ti dakele mada na mana feke ni ya ka fa ka kusa dumini tabisoro metla ka ke aka ke ne ka shabarul be shoko abnetically na ngwedi be anu gonche fonne ra kunye shere nyana nya foto wal man ya temato fono de be jigi nu nkono tellement shoko adu tellement nye shedu parce que abare nyana ma yakona shekele mene yake nya semino so nyira kunda asbe nyira koroke fakele bakele ay shimbla nyata ngodi ka tuka asbe wala sanga barka so to kono sa semino so natlala nabita o kolon shesa fo solo parce que kulubal lakado na ene do kolon shay kunta do alay semino semenda semendo la sisa mbita kolon shesa o basro misaka she bidur war bisoron bolo semendo la misaka she bakili ibasro wari bembolo o nyaado ka fo aleka wari nanondo sika fuitala otuma ka shedu fo nyara wasara parce que ngewo ke kaye mbe kodo de yala mamiye doina otuma courage do mana ko sika tola to ne ka bara nanum bebite mama bena do miski da na sisa ne ko kunta bi fej men saraka ka cha ba fa malo kunta wa parce que mba na shiko mba malo ko minen ko ko mba saraka ne mba ke do dola jashile miska 50 boire tansa d'accord minen ko tansa a kelon kelen be ni na shika ko ni ko katla bi 50 kelen blo tasakon mi wafla da kan bi duwo da mba saraka ni muso yɛrɛ shomina ko mina saraka bɔ a do yɛrɛ abdi mama bɛɛ bi kɛ muso jamakulu de ka yɔrɔ fo ne b'a ko jona wele a ku shomina na yɔrɔ ina ko kuma sheko adu abin nafa se mɔgɔ ma parce que ni y'a jateminɛ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛ n'a bɛ kuma siritigɛla kan ne kuranɛ sura ni walima kuranɛ aya do surtout k'a ta watini birabin nasi o b'a la siritigɛ kama ani yɔrɔ yɔrɔ bɛ n'o bɛ dayɛlɛli kɛ ka adamaden yɛrɛ ka ko dayɛlɛ n'a fɔ a ka di ye cogo min ani ka se ka diɲɛ sɔrɔ kɛ mais ko in bɛɛ bɛ taa laban suratul fatuhu de kɔnɔ ya fam wotman ya na shi sɔrɔ n'an na shi labɛn sa maa min ye hali n'a sɔrɔ i bɛ jamana wɛrɛ a khatim bi ci jele kisɛ de kan ani u bɛ sɛnɛ kɛ ni fɛn dɔ ye ko falo daba khatim bi ci o fana kan o tuma u bɛ bila tasuma na n'o kalayara o de bɛ don nasi la o ye sali n'a sɔrɔ a tigi tɛ yan ka sɔrɔ k'a kɛ bidon kɔnɔ k'a ci ma o tuma n'a sera e ma dɔrɔn mi ko kelen o ko kelen i b'i bolo fa siɲɛ kelen i b'a min i bɛ nasi tɔ bɛɛ ko ka sɔrɔ k'i ka ŋaniya jira ala la n'o ye diɲɛ wari k'o dɔrɔn de kama o tuma i kɔrɔ minɛ min kɔnɔ i bɛ malokisɛ k'o kɔnɔ i yɛrɛ seko hakɛ mɛ a bɛ daminɛ kilo 25 50 ka yɛlɛ i bɛ sɔrɔ ka 2000 d'a kan malo de bɛ jeedi mɛ wari tɛ jeedi malo bɛ jeedi hakɛ min na i b'o garisigɛ de sɔrɔ a tɛ yɛlɛma o tuma i bɛ dugawu d'a kan i b'a bɛɛ di maa kelen ma n'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min a tɛ se ka bɔ yen i bɛ weleli kɛ i ka so parce que i mana kɛ cogo o cogo i bɔra dugu dɔ jamana dɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni muso
be walma babi balma be uska saraka mbo to me no baake fu kam minen kura wera de sanka moloko ko saraka to wala Cheikh Adounia ke jinati wardi ma beneti to mo me ala bi son sababe ne bi nyen na folo bi do sura ala me chaamani di soro ni mana soro chugo e jombe ala me im ko bi nyen min kon na ala ko dima o de o yale ko sumole na nyakanu ni tile mu ganyira sara malo bare ambale kuma jo parce que ma jo dron ake mandi mais ni sungolo sara tile mu gama anda tisale ko matu ba soro menu tara mi chuga de ke ben tile tan labache be ka sapi taso na ya be fara nyon ka be ke de wi de ala sona wala kunta fami mangolo frabul na flo bara fana o fana na flo bara kalte minin tikile ustazu ale fana na flo ko bara to go bay mami ngalala faso fente de kanu atige bangero bembe lagna de ma fulado ma yito France bena ka émission le mesan chama mais ni mai ma kanu e ka foi ta tor ne kanu tay hakam ka kanu wele dor na mun soro abi vokali chati jabi ne kanu ta kumba jo tellement na nyon soro do makali hakam ka kanu wele appel la ka vocal ci ale ta hakedo mais angale kana nyon soro adu ne ya do ka fo ne ma mawre fo ne rekunta abisa ka ne kala samwa ne sheka korai nyo don yana nyogoye o do mina fana angale ka nyogoye ay ala to ko folo min dia o de kula uzbra bil falaki an bin nasi an ahmu siretigala mo fana soro kaye falakini birabin nasa bena ahmu beitu tanakelen de bitama be jamura tanakelen kala tasmu bako le tanakelen nyasro wuli badde no dote mo to gon soro madde ka kuma Allahu akbar ko kuma nere de kama akwa kan ta lagna direct men ne kama na jigi bomo koya na jigi na wotele mina yafo ne yoro tama shanfa ya taxi takana bene donda juma do est ce que ko en kara salonde wakma andana masala ni ti dama kono Cheikh Adou asoro tasuma kamido Allahu akbar mais Cheikh Korela nga koray mais donina Cheikh Adou kaja Allahu akbar ale nya fo abjam plateau ko sule ka yorla kele ka ko ngala to ko fo no ko mi to ko fo membe minye akoko ay ko Cheikh ko kunta ko ta kam nyogon dafadi ale bitama avion kono ina fa ne bitama nga garibu wotoron na chugomina ay no ati yelema doni yere de bala ita do ala foila mais ni yayi dron ni noro bi lay nyamana daka dron ibaraka fani me ko kalama otma ne mangoro del do sura ale di bol otma kele ka dia ne barenke na shin sabene ko fakaba ne mangoro froblo ke mo wolo vla de bijini otma ibi sura kane na shitubi ibe ko ala 41 jours le binan an kele Cheikh Adou abe ko nyage ko abe ko ne sabare ati nyo shitana kina min bala doro ka ko chauffeur ka ko telefa nyana ne chauffeur do ibe chauffeur dronta ne telefa do ibe telefa dronta o mangoro furabule mbara be ke do min bi to fole kaya akida a furabulu folo ne ale di wele ale de abo akaso kana dia ya global Cheikh Adou kam ne fana shomina ola ale ma ira soratu wato be babu nga ka garnya be na ka be mafu mo mangoro furabulla telma Cheikh Adou ni ba ka be ka kumi war la marshini bi ka so ma tayinde telma war bina wotma ne yo keshin kelente shin flate shin sabate kaye ka fo wari yere de bala ka soro ka kuma labo wari yere de soro ala wari yere de bi soro ala noko ja mangoro a jeti a de duni da ja furabuli mi nafake ala sonne kuma abjan yor mina kumasi mangoro furabulu kum bo quartier mina furabulu bana abana de fo che min be ndaro gardien do ndaro femna le kun labene do ina fo abe mamnum ta mangoro furabulu bo ala kayle do woni saraka akun labembe ko ni ba fo shini ka soko ni fura kontal parce que mangoro fura buru saba kono be parce que ta bo chauffeur de bo da nani duru fura yoro abjan jiro ko titulanga ko mangoro fun saba bella langulo yara ko ma la ko mi sigara be ko nenti ko nanana abi kasoke o do de no ko ka yoro wala
yɔrɔ wɛrɛ ɲini yɔrɔ wɛrɛ ɲini parce que ngɔ ko yɔrɔ dɔ in ko a mangoro furabulu a nɔgɔyara o de la mangoro furabulu min labanna ka bɔ o laban kun bɛ taa bɔ cimetière kuma sera cimetière kaburu dɔ kɔnɔ to laban in bɛɛ de bɔra yen o tuma an y'o kɛ ala sɔnna an ye wasa sɔrɔ wasa tɛ dɔwɛrɛ i bɛ min mɛn n'a ka di ye o tuma Seku Ado ale fana hakika don ni ala kɔni sɔnna a kɛra ka d'i ma ala bi sɔn i bɛ nafolo sɔrɔ fo n'a tiɲɛn'i bolo dɛ mɛ nafolo kɔni i b'o kɔni sɔrɔ a la nafolo bɛ sɔrɔ a la a t'i yɛlɛma kunta i mana kɛ fan o fan a bɛ se ka i lasɔrɔ wa ni yɔrɔ o yɔrɔ a b'i lasɔrɔ yen maa minnu yɔrɔ ka jan n'o bɛ farajɛ jamanaw na olu ta bɛ tobi k'a gɛrɛ k'a bɛɛ ja ko bidon ɲɛ kelen hakɛ ma n tɛ furaji yɛrɛ bɛ tobi a bɛ bɛn 10 litres bidon de ma mɛ 10 litres bidon ta man di o yɔrɔ an b'a gɛrɛ k'a bɛn 1 litre bidon hakɛ ma a b'i sɔrɔ yen a bɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ ko ne sabari na foyi t'a la maa tɛ kɛ n'i tɔgɔ tɛ hali n'i ba tɔgɔ ma sɔrɔ a tɛ se ka dilan f'i yɛrɛ tɔgɔ karamɔgɔkɛ gindo do tabako b'a la tiɲɛ don ala sɔnna inshallah ala k'a ɲɛ ala ka barika don a la ala k'a ɲɛ kunta an bɛ kelen fara nafolo baara in kan ka sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ kunta ala Zɛnabu nafolo baara fana dun ala Zɛnabu n yɛrɛ dɔgɔnin dɔ bɛ yen a ko n ka tɔgɔ nin bɛɛ la a y'o de kanu mɛ n'a dɔn ni bi n'a ma fɛn fɔ fɔlɔ peut-être a bɛna video in mɛn ala Zɛnabu latifu de don yɔrɔ latifu sugu ka ca mɛ nin fana ye latifu bolo fara dɔ min bɔra latifu tɔw cɛ la ala Zɛnabu sɛbɛnden min don kabako b'a la kosɛbɛ ni ale sɛbɛnden in baara la k'a d'i ma hami min b'i la i b'o de fɔ sɛbɛn in kan n'i y'a fɔ sɛbɛn in kan i bɛ sɛbɛnden in mara o sɛmɛni 3 a bɛ tile 21 ma ni tile 21 dafara i b'i ka haju fɔ sɛbɛnden ka tuguni i bɛ jateminɛ k'i ka ko la est-ce que ne yɛrɛ ka Abidjan t'a bɛɛ la baara kɛra ne yɛrɛ fɛ min cayara komi ala Zɛnabu ni mangoro furabulu a ma kɛ e ka bɔra voyage na Côte d'Ivoire sisan a ma kɛ ka ala Zɛnabu kabini ne yɛrɛ bi a sɛbɛn fo ne yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ne sɛgɛnna mangoro furabulu fana o nana dɔ fara a kan o tuma ala Zɛnabu ale ye kullu hajati mako bɛɛ lajɛlen mako sugu bɛɛ mako sugu bɛɛ mɔgɔw ye ne to Abidjan a hakili nana Bamakɔ a ka ca den 100 i b'a fɔ ne ma bɔ yan ala Zɛnabu ale nafolo ko dɔrɔn tɛ dɛ fɛn bɛɛ i mana hami min d'a kan ala bɛ sɔn i b'o de y'a la a bɛ ko dɔw kɛ o tɛ se ka fɔ antenne kan kabako ale fana ka fisa kosɛbɛ o diyara n ye